me tɔgɔ Maladu Barima Boku ne bi baara kɛ cheffaso la kɛrɛnkɛrɛnnenya la cakɛda mun sigilen bɛ cheffaso la n'an b'a fɔ ko CDS donc ne ye responsable ye donc baara bɛ kɛ tile 3 kan Segu région kɔnɔna na donc tile 3 ye tile kɔrɔlen 2 ninnu ni PCAG kun ko kɔrɔma don san tɛmɛnen ninnu kɔnɔna na n'o ye san tile ni san fanɛ tile ani tile kura kelen wɛrɛ ni an y'o fara an ka baara kansen donc n'o ye tɛmɛnen tile donc n bɛ baara kɛ o tile 3 in kɔnɔna na o bɛ tali kɛ cadre de collaboration de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani baara ɲɔgɔnya ani service technique ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la hydraulique service technique parce que d'autant plus que PCAG activité tɛ se ka taga service technique kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya hydraulique ma donc il va falloir que u ka former an ka bila au même niveau d'information pour qu'on ait les mêmes paquets techniques d'accompagnement pour qu'on puisse accompagner les clients. Ni tile 3 lajɛrɛ in kɔfɛ an ka laɲini ye ka gɛlɛya damadama minnu n'an y'olu sɔrɔ wagati tɛmɛnenw kɔnɔna ka se k'o gɛlɛyaw kɔrɔta o gɛlɛyaw bɛ tali kɛ wagati tɛmɛnen na an ye parce que an ye PCAG tako filanan de ye an ye san fɔlɔ 2 kɛ ka baara kɛ n'a ye donc wagati tɛmɛnen na an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ o ye k'a ye à chaque fois que ni an ye service technique surtout hydraulique an n'olu minnu kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an y'u ka accompagnement sollicité n'an y'u wele u ka n'an dɛmɛ ni a bɛ kɛ tile siège la très général i bɛ taa sɔrɔ u bɛ se k'an dɛmɛ o la parce que a bɛ kɛ bureau yɛrɛ u yɛrɛ kɛrɛfɛ la déplacement t'o la mais très généralement ni a y'a sɔrɔ déplacement b'a la par exemple pour le tile de 100 je parle misali de don mais misali ta san tile kan donc ni an kan ka réunion dɔ kɛ ni a bɛ kɛ san 5 kɔnɔna yɛrɛ la i b'a sɔrɔ a ka nɔgɔn SL ma o don k'a fɔ ko a bɛ n'o baara kɛ mais n'a fɔra k'a ka bɔ san misali la ka taga commune wɛrɛ la i n'a fɔ Tinɛni walima Ɲaso n'olu ye san tile commune ye i bɛ taga sɔrɔ a dɔw la prise en charge ko gɛlɛyaw bɛ n'a kɔnɔna na donc et puis a caman na i bɛ taa sɔrɔ anw bɛ baara kɛ cogo min na a faamuya min bɛ anw na olu ka faamuya ma s'o degré bien vrai que u fɛnɛ u b'a faamuya mais i bɛ taa sɔrɔ an ka faamuya cogo tɛ kelen ye donc n'an jɛra ka kalansen kɛ ɲɔgɔn fɛ kalansen min b'a to an bɛɛ kan ka baara min kɛ n'an bɛɛ y'a faamuya cogo kelen na baara in kɛli nɔgɔya bon welewelekan min bɛ ne bolo k'a fɔ tile Mamuru ɲɛna o ye ne b'u deli cɛsiri de la parce que tile baara a man nɔgɔn ni fɛn o fɛn kɛra i yɛrɛ ka nafolo b'i yɛrɛ kunna walima ka a musaka b'i yɛrɛ kunna walima ka jɔ a degun kɔrɔ pour que ka ɲɛ sɔrɔ a la n'i ma kɛ mɔgɔ timinandi ye o n'an ka sugu la a baara taga bolo ɲɛfɛ d'autant plus que tile baara ye kɛnyɛrɛye baara de don faso ɲumanya baara de don n'a kɛra ka ɲɛ a nafa fɔlɔ bɛ olu de ka fɔ sigidaw la a nafa fɔlɔ bɛ tile Mamuru de ka fɔ sigidaw la donc u kan k'o de faamuya k'a dɔn don min fɛn min de don wagati don kelen kɛlɛ ti a ban don kelen timinandiya fɛnɛ ti i sa kɔrɔ donc don o don timinandiya ani don o don wuli ka jɔ o de b'a to i bɛ se ka se a baara kɔrɔ la baara min fɛnɛ de don musaka ti a baara la n'an b'a fɔ ma kɛnyɛrɛye baara de don bénévolat an b'a fɔ tubabukan na ko bénévolat donc o bɛ min na bi an ka cakɛda caman na ni tellement que mɔgɔw degelen bɛ a ye n'an ka réunion kɛ a ye hɔn wari la donc ni nana fɔ o mɔgɔ kelen wele k'a fɔ a ye n'an ka réunion kɛ waati a la donc a faamuyali ma nɔgɔ mɔgɔ caman ma mais u k'a faamuya k'a fɔ système PCAG système yɛrɛ o de a dabɔra bénévolat de kama donc mɔgɔw k'a dɔn tiɲɛ na an yɛrɛ kungo de ye nin ninnu nana de ka an dɛmɛ an yɛrɛ kungo la donc i ma mɛn a ye n dɛmɛ n ka wari la o y'a sɔrɔ kungo yanfan b'i yɛrɛ bolo la donc u k'u cɛsiri vraiment pour que baara nin ka se ka nɔgɔya an bɛɛ bolo